Senegal fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ Usman Sonko ɲininkara kunun tarata kiritigɛlaw fɛ Dakar ka kɛɲɛ ni binkanni walew ye min jalaki binna kan k'a y'o lase musolaka dɔ ma min tɔgɔ ye ko Adji Sarr. Congo RDC, kunun tarata wula fɛ Nairobi, Kenya jamanatigi Uhuru Kenyatta min sigilen don kɛlɛban kama Congo RDC jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ, ko bɛnkan bɛ ɲini ka sɔrɔ ka se ka kɛlɛ da la. Maroc jamanaden caman de bɔra ka taa dunanjigiyɔrɔ dɔ da la Dakar k'u ka ekipe ka sebagaya ɲagaɲaga kɛ Maroc jamana kelen kɔfɛ ka Espagne jamana gosi 3-0 ka taa huitième de finale la. Afrique du Sud kasobon baarakɛlaw ye Zunis Walus labila ka bɔ kaso la. Pologne jamanaden don min ɲangira k'a ye fagali dɔ kɛ san 1993 anti-apartheid waati. Mozambique, u ka kiritigɛsoba ye Armando Nambi Guebuza, u ka jamanatigi ye Armando Guebuza denkɛ ye, ɲangi ka fara mɔgɔ 10 wɛrɛ kan k'a fɔ k'u tɔgɔ yera yuruguyurugu ko dɔw la min bɛ taa dolari wari miliyari 2 la.